Mani ba shi kɛ TikTok kan, a b'a shi kɛ Facebook kan, a ye o ye, a da bɛ kuma la, a ye o ye, a bɛ ka mɔgɔw ka kɛlɛ lajɛ, a ye o ye. Mun bɛ k'e ɲɛda kan sa? Ni sisi tɛ. Mana dɔw ɲɛda ye dɔrɔn, i bɛ dimi yɛrɛ ma di. I bɛ aigri de. Bɛɛ bɛ kasi la. N cɛ mana ɲɛ dɔrɔn, malimatu, i b'a k'a ɲɛda jinɛ kafiri de kan. N k'i ɲɛda fana n'o bɔlen dɛ. Allahu Akbar, takbir! Suma takbir! Zikru tɛ kɛ, kuranɛ kalan tɛ kɛ, seli tɛ kɛ ka ɲɛ. Allahu Akbar, assalamu alaikum, bilibilibaw. O b'a sɔrɔ a taara téléphone ta. E ɲɛda bɛ kɛ mun ɲɛda ye ko e cɛ bɛ yen ko e ko bɛ diya o ye. A ma se wallahi a ma se purudimu ma, a ma se turumu ma, ayi a ma se nasijimu ma, a ma se kilisijugu kalan na. Kuranɛ a y'a kalan ka Ala kira ka duwawu kalan, i k'i baara bila zikuru ni seli ni Ala ɲɛ siranya baara ma. I cɛ a y'a ja a ma ja, i kanu bɛ don a dusukun na, a bɛ fɛn dɔ i ɲɛda kan. Ne t'aw nɛgɛ o, m'aw nɛgɛ mun na, mun bɛ diɲɛ na. Ni mɔgɔ ye diɲɛ d'i ma i b'a dun ka ban, i b'a dun ka ban.